aw ni ɲantuma aw minnu sɔgɔlen don an na bɔlɔlɔ sanfɛ bi ye tɛnɛ nɔvɛmu kalo tile 13 san 2020 Mali samatasɛgɛw ka sansɔrɔ kɔfɛ 1 juma tɛmɛnen Namibi kan Bamako Faba la sini tarata CAN éliminatoire 2022 kɔnɔna na Jigi Jara n'a tɔɲɔgɔnw ni Namibi cɛbɔw bɛna kari ɲɔgɔn na Windhoek Namibi Faba la o hokumu kɔnɔna na ani Mamutu Ture Bavier Mali dolanci soba ɲɛma an n'ale ɲɔgɔn sɔrɔ stade 26 mars la dolanci gale bannen a kumana an ka dolanci tɛmɛnen kan ani labɛn minnu sigin bɛ sen kan cogo min Mali bɛ se ka san sɔrɔ an ka jɛ an ka lamɛn. Comme aw bɛɛ b'a kalama équipe namibienne ka ballontan 5 ans et puis ils sont physiques donc an nana ala y'a kɛ an fɔlɔla ka bi don o bi an sera k'o conserver fo ka taa ballontan ban gɛlɛya kɔnɔ nka an bɛ ala fo k'a waleɲuman dɔn puisque o bi in b'an permet ka an ka rang occuper n'o ye première place ye an ka poule la ani Laginɛ donc je pense que an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini aw bɛɛ fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan toujours n y'o de fɔ an bɛ wagati min kɔnɔ sisan ballontan na a ka gɛlɛn kojugu malgré que o gɛlɛya ni o fɛnw bɛɛ bɛ yen aw yɛrɛ journalistes nana ka na an dɛmɛ o baara la an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn donc ni ala y'an ɲuman se yen denmisɛnninw bɛna baara ɲuman kɛ yen fana inchallah. Labɛn kɛrɛnkɛrɛnnen b'o la tagali in na. Awɔ labɛn kɛrɛnkɛrɛnnen b'a la parce que ministre min n'o bɛ jeunesse ni sport kunna a ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que ka se ka avion sɔrɔ ka bila denmisɛnninw ka disposition na donc o avion bɛ taa n'u ye o bɛ segin n'u ye parce que sisan a b'a dɔn avion ko ka gɛlɛn kojugu farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ donc o bɛ na kow nɔgɔya ani fédération yɛrɛ ye maa dɔ ta n'an b'a fɔ o ma ko agent de match dɔ an ka jamanaden dɔ don vraiment an ye fɛngɛ min kɛ regroupement min kɛ Turquie a ka o labɛn ɲɛna kojugu donc an y'ale bila ka taa déjà n bɛ kuma la aw fɛ wagati min na sisan ale bɛ yen kaban ale ka labɛn tɔ bɛɛ lajɛlen sabati pour que ni denmisɛnninw nana dɔrɔn u k'u tilen ka taa u ka so kɔnɔ k'u lafiya tranquillement ka t'u ka entraînement kɛ tranquillement fo ka taa se match ma ni ala n'a kɛra sɔnna a labɛn bɛɛ lajɛlen sabatira. Président ɲininkali kuncɛ la donc maliyɛnw bɛna nin match suit kosɛbɛ a match in na u bɛna lamɛn radio la ou bien u bɛna lajɛ télé la. Bon an bɛ ka disposition ta pour que ni an bɛ se k'a sɔrɔ télé la mais aw b'a dɔn télé labɔli sisan gɛlɛya min b'o la kosɛbɛ o ye CAF de bɛ fɛn di signal di pour que téléw ka se k'a bɔ donc an ye CAF saisi déjà an m'o jaabi sɔrɔ fɔlɔ mais ni ala n'a kɛra sɔnna n'an taara Namibi hakili la an ni ɲɛ min mɛ an ni ORTM journaliste dɔw bɛ taa olu ka baara ye k'a lajɛ n'u bɛ se k'a bɔ en direct ni an m'o ɲɛ sɔrɔ an b'a lajɛ a ka fɔ radio la bɛɛ lajɛlen ka se k'a sɔrɔ joona joona. Hakilina jiginna tile saba baaraw tɛmɛnen kɔfɛ Mali ni Guinée olu bɛɛ bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la u ka kuru ye 7 ye Faranga ye 3 ye Namibi ale bɛ jɔyɔrɔ 3nan na a ka kuru ye 3 ye Tchad ale bɛ jɔyɔrɔ laban na a ka kuru ye 0 ye nin tun bɛ dansigi a ka bi kunnafoniw na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.